Sherifla Jabara Soflebagaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an ye layiru ta aw ye k'a fɔ min ye Sikaso mara ye an n'an kunda yen nka Sikaso kɔnɔ bi an bɛ Sikaso douane kuru kɔnɔna na walasa ka jɛmukan tournée min bɛ boli douane jɔyɔrɔ sɔrɔko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ hakaja ka se yuruguyurugu ani karatu ni namaraw bɛɛ kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna na an bɛ Sikaso bi Sherifla Jabara ni filɛbagaw walasa min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an n'a dɔn k'a fɔ ni cɛ ni muso mun jɔlen filɛ anw kɔfɛ ministre tɔgɔra a ye yamaruya di an kana Sikaso ka kɛ ni douane directeur général ka yamaru fana ye an bɛ Sikaso bi le ministre de l'économie et des finances monsieur Aluseni Sanu an b'a fo ka se douane directeur général ma l'inspecteur général Amadou Konate an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'anw bisimila Sikaso yan Sikaso ɲɛmaaba n'o ye douane ɲɛmaaba min bɛ Sikaso colonel Atayer Ag Bazed an n'ale an bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na min bɛ kɛ sababu ye an n'a dɔn k'a fɔ Sikaso ka ninnu u bɛ jɔyɔrɔ mun na yan nɔ walasa k'an ka jamana sɔrɔ lakana yuruguyuruguw k'a kɛlɛ min ye furajugu ni ɲɛnaminifɛnw ni marifakisɛw donni an ka jamana kɔnɔ ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ bi an b'o kadiri kɔnɔ Sikaso yan ni Ala sɔnna jɛmukan in aw na caman faamu a la min bɛ kɛ sababu ye danna na kurakura ani an lakanabaga ninnu ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔ min bɛ douane na bi an kun ye minnu faamu kunun bi caman faralen don o kan n'an ko réforme o réforme ye jumɛn ye o ye yɛlɛmabaw ye douane kɛ mɛ ka baara ta ni minnu ye bi minnu kɛ sababu ye don nataw la an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ anw n'an da ka sunɔgɔ dɔrɔgu taw ni fɛn caman an ka jamana kɔnɔ kɔrɔlen maa si hakili sigilen tɛ mun ye tiɲɛnikɛlaw ye bi tiɲɛnikɛlaw la paire a changé de camp o la o sababu ye cɛba ni musoba mun ye anw ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ se o bɛɛ lajɛlen ma ne ni anw don k'a ye Sikasokaw fɛ yan nɔ min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an na bɔ kunbanna ka dɛmɛ don ninnu ma ka kunnafoni d'u ma min bɛ kɛ sababu ye basigi o ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ aw ni ce aw ka danaya kɔrɔkɔrɔ la Sherifla Jabara muso kan aw bisimila Sikaso yan nɔ. Merci beaucoup de la visite. Soyez les bienvenus. Ici à Sikaso, on dit Audancé. On est très content de vous accueillir. L'année budgétaire au niveau de Sikaso, elle s'annonce bien. Les prémices sont bons. Nous avons déjà commencé. En mi-parcours pendant l'année 2023, nous sommes déjà à plus de 10 milliards de francs CFA. Donc ça, c'est vraiment à saluer. Et cela a été atteint à cause du leadership de la hiérarchie, à cause des consignes qui ont été données. Et nous, on est là pour respecter et faire respecter ces consignes. La lutte contre la fraude, c'est là que vraiment c'est une consigne particulière qui a été donnée par les plus hautes autorités. Le directeur général, lorsqu'il nous a donné mandat pour venir ici à Sikaso, nous a surtout demandé de lutter surtout sur la lutte contre la fraude. Il nous a demandé, il nous a focalisé sur la lutte contre la fraude. C'est dans ce cadre-là aujourd'hui des efforts conséquents, considérables ont été faits. Déjà en mi-parcours, par rapport à l'année 2022, on a déjà dépassé les réalisations de l'année 2022. En mi-parcours, en juin déjà, on a déjà dépassé. Aujourd'hui, on a déjà plus de 134 affaires déjà enroulées, qui ont généré un budget qui est supérieur à celui généré pour toute l'année 2022. Pour vous dire que vraiment dans ce cadre-là, on a appliqué les consignes, on a fait respecter les consignes qui ont été données par la hiérarchie. Parce que pour l'année 2022, on était à 131 affaires. Mais déjà en 2023, aujourd'hui, au 30 juin 2023, on est à plus de 134 affaires contentieuses. Pour vous dire que vraiment des efforts conséquents ont été faits. Toutes les structures de la région de Sikaso ont été mobilisées pour vraiment atteindre l'objectif fixé par la direction générale dans le cadre de la lutte contre la fraude. Les réformes, on les a appliquées. On va en parler. Il y a les 6 réformes phares. Les 6 réformes phares ont été appliquées au niveau de Sikaso. La dernière réforme, c'est tout réellement à partir du 10 juillet. Le 10 juillet, on a mis en place la mise en place de l'autre du Sigmat. Ça, c'est la dernière réforme. Déjà à partir du 10 juillet, la région de Sikaso est connectée au pays du Burkina et au Niger. Donc vraiment, les stigmates aujourd'hui est opérationnel. La formation a été passée, tous les agents ont été formés. Les stigmates, ça c'est le système informatisé pour la gestion des marchandises en transit. Par exemple, on prend un peu le Ghana par exemple. Depuis au port du Ghana, dès que la marchandise prend le départ, automatiquement les bureaux de départ au niveau de Ghana disent à Sikaso, attention, il y a une marchandise qui vient chez vous. Donc on a vraiment l'information, on peut faire des prévisions, on peut savoir ce qui vient vers nous. Au tenter, on peut savoir tout ce qui vient vers nous. Moi, je vais faire vraiment merci beaucoup pour votre arrivée. Soyez les bienvenus, vous êtes chez vous ici dans votre beau pays, le Mali. Et Sikaso fait partie. Et vraiment, on vous souhaite une très belle émission. Oh, bismillah. Sariablo jɛmukan lajɛbagaw Sherifla Jabara muso kan an b'a fɔ halisa an bɛ dɔnɲɛw ka baara yɔrɔ hukumu kɔnɔna na min ye douane direction kuru kɔnɔna ye an bɛ ka baara kɛ nin waati in n'i ko ko douanier i ko ko transitaire i ko ko commissionnaire agréé douane
bi Sikaso kɔnɔ yan o secrétaire général an'a ka jamaw u bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ min bɛ kɛ sababu ye an n'a dɔn u ni douane cɛla baara bɛ cogo jumɛn gɛlɛya jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ laɲini jumɛn b'u fɛ anw ta sariya bulon hinɛ t'a la makari t'a la an bɛ kuma dafalen di u ma u b'a fɛ ka minnu fɔ douane ma n'a baara kɛcogo man ɲi u kɔni k'o kuma fɔ min bɛ kɛ sababu ye don nataw la ni baara tigɛ ka ɲɛ a na kɛ wajibi u kan u ka yɛlɛma don u ka baara la parce que n'a ɲɔgɔnna caman bɛ se ka kɛ Mali fan bɛɛ o la sariya bulon hukumu kɔnɔna na an bɛna kuma di min ye transitaire ka secrétaire général ye Fetram an na kuma di a ma a ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna u ni douaniers cɛ ɲɔgɔn cɛla baara kan Sikaso kɔnɔ yan Sikaso dafɛrɛw bɛɛ lajɛlen na bureau fɛn o fɛn bɛ Sikaso n'a dafɛ minɛ na gɛlɛya mun bɛ olu douaniers ni ɲɔgɔn cɛ walima ni baara taabolo ka ɲi olu da don la k'o fɛsɛfɛsɛ min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an na bɔ kunban kɔnɔ ka sabu kɛ u bɛna kuma mun ɲɛfɔ a la an b'a fɔ sariya bulon aw ta don WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bila la sanga ni waati ni aw mako bɛ na jamana fan wɛrɛ fɛ aw bɛ se k'an wele an bɛ wuli ka taa aw ka laɲiniw ta ka na bɔ télévision na jamana k'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ aw la nin ko ninnu kɔnɔna na kuma an b'a di kumatigiw ma. Ne tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Kɔnɛ transitaires ka groupement min bɛ yan n'o bɛ fɔ Fetram ne olu ka lasigiden ye alhamdulilayi rabil alamin an bɛ Ala tanto k'Ala barikada o Ala min sɔnna anw bɛɛ ka kɛ yan bi n'o ma sɔn o tɛ kɛ n'an tilar'o la ne bɛ jamana ɲɛmaaw fo ja Mali kura ko min fɔra tiɲɛ b'a la parce que an kun m'a jigiya k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna cun anw kan ko faamaw ci ko gɛlɛya bɛ an kan ko k'a fɔ walasa olu ka se k'a mɛn donc ne b'u fo o la Mali kura ko in ja tiɲɛ don ne b'a jigiya yɔrɔ in na k'a fɔ Sikaso douane na yan an ni douaniers cɛ bɛn de b'an cɛ kelenya de b'an cɛ karama de b'an cɛ anw de ye denbaya kelen ni n bɔr'o la ne tɛ bɔ n b'an ka ɲɛmɔgɔbaw fo Bamakɔ n bɛ Baba Tarawele n'a ka groupe bɛɛ fo ka Fetram ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo n b'a jigiya yɔrɔ in na gɛlɛya minnu tun bɛ anw kan yan n'o ye sumayabaw ye an ka dossiers traitement na ne yɛrɛ bɔra Bamakɔ a ma tɛmɛ lɔgɔkun kelen kan ni an ka Fetram ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye n'o ye Baba Tarawele n'a ka jama ye u y'a jigiya an ye ko ci bɛ se directeur général ma a k'a se kɛ o la directeur fana y'a jigiya u ye k'a fɔ ni Ala sɔnna ma o gɛlɛya min b'an kan ko gɛlɛya bɛ wuli o yɔrɔ la ne bɛ douane directeur général fo a ka lamɛnli la a n'a ka cɛsiri la télévision Sirifila TV mɔgɔw ne b'aw fo k'aw barikada ka tila k'a ɲini Ala fɛ a ka baara in hali bi Ala ka barika don a la Ala ka barika don a la jamana in Ala k'a kolo suma jamana in Ala k'a kolo suma bɛn Ala k'a na jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ donc o kuma de bɛ ne fɔ k'o fɔ a ɲɛna maintenant n bɛ se ka min fɔra o kan aw yɛrɛ ɲɛ bɛ douane kɔnɔna na ni samiya sera mobiliw de bɛ bin yan mobiliw bɛ bin dɛ ko mobiliw bɛ bin yan mɔgɔw ka nafolo bɛ tiɲɛ ne b'a jigiya nin yɔrɔ la k'a fɔ ministre de l'économie ɲɛna u k'u se k'o la walasa u ka to anw ka histoire kɔnɔ Sikaso yan ko Sikaso douane dilanna faama minnu nana transition waati o bɛ diya anw ye kosɛbɛ o gɛlɛya min bɛ yen ne bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna bi o y'o ye hakɛto bɛ nin na sarama ni fili yera kuma la o ye ne ka fili ye dɛ merci beaucoup c'est ça n bɛ alhamdulilayi rabil alamin n bɛ segin o kuma de kan gɛlɛya kun b'an da la gɛlɛya kun b'an da la parce que n'i bɛ jamakulu ka cise la peut-être gɛlɛya tɛ k'e kan mais ni gɛlɛya b'i baarakɛɲɔgɔn tɔw kan gɛlɛya b'i kan parce que ɲɛmaaya filɛ a ma nɔgɔn donc o gɛlɛya min kun b'anw kan Sikaso an y'a fɔ faamaw ye u y'u se kɛ bon peut-être u ma solution sɔrɔ a la parce que o de y'a to anw wulila ka se an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw ma Bamakɔ ka taa kulew da la Ala fana y'a latigɛ u y'a yira n na k'a fɔ u y'a ɲɛfɔ douane directeur ba ye bon ale dun ye maa min ye a bɛ lamɛnli kɛ wa maa min don fana n b'a dɔn a y'a mɛn wa n b'a dɔn fana a bɛ solution sɔrɔ a la ne bɛ se k'o de jigin aw ye nin yɔrɔ ninnu na yan bi bon Bazɛdi kɔni fana ye nkalon da la parce que ale kɔni n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min quoi il est exemplaire quoi datugulen tɛ wa n'i taara ni soli ka problème ye fo n'a dɛsɛra min na n'a tɛ se sinon a b'a se k'a la bon i b'a dɔn dafalenya o tɛ dafa hadamaden na quoi Ala subahana taala ta ye quoi an tɛ se ka foyi fɔ Bazɛdi ma k'a fo dɔrɔn ale de ye Sikaso DER ye an bɛ dugawu de k'a ye dɔrɔn sija ani kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ ma an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ a ye vraiment c'est ça merci donc maintenant ne baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛ yan parce que i b'a dɔn représentant des sociétés ka ca Sikaso donc kuma ma ɲi da kelen na
ne ye gɛlɛya bakuruba de ta mais a bɛ se ka kɛ baara kɔnɔna na komi souhaité kelenw tɛ ne ye gɛlɛya min ta o ye bakuruba ye minnu bɛ se ne fana ma ye komi ne ye FETRAM ka ci la CDA donc n'olu minnu bɛ se ne ma ne b'olu dɔn ne y'olu de fɔ aw ɲɛna ka segin k'a fɔ directeur ɲɛna a y'a ci lase a mɛnna ministre k'a lamɛn an b'a deli an ka cours in a k'a dilan remarque min bɛ bɛn a san kɔnɔ a ka ca dɛ a ka ca n'u y'o kɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc ne bɛ kuma t'u yɛrɛ bolo komi an ka ca mɔgɔw ka gɛlɛya tɛ kelen ye donc ni ne ko n bɛ kuma bɛɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ka gɛlɛya kan a bɛ kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye quoi merci beaucoup ala k'aw bolo mɛn a ka baara ala k'an bɛɛ kisi k'an tanga ala ka jamana basigi merci. Ne tɔgɔ ye Mamadu Fofana ne ye transitaire ye Sikaso yɛrɛ makɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Mamadu Fofana n ye transitaire ye Sikaso yɛrɛ makɔnɔ. Bon vraiment gɛlɛya dɔ b'an ka transit bolo kan sisan depuis sunkalo tile 27 ɲɔgɔnna la bon jadisu taara don an ka yɛrɛ makɔnɔ donc u ye tiɲɛni min kɛ moi c'est que an m'a dogo Mali kɔnɔ mɔgɔ si la donc douane kɔnɔna tiɲɛna depuis a tiɲɛna an ka directeur y'a décidé sisan komi an sɛgɛnna n'i y'a mɛn Sikaso douane frontière de don frontière fila Sikaso yɛrɛ makɔnɔ Zegwa n'i y'a mɛn baara bɛ kɛ yɛrɛ makɔnɔ de b'a bila ka na baara ka kɛ donc baara gɛlɛyala ma machine fɛn bɛɛ tiɲɛna donc u y'an autorisé sisan an kana baara kɛ Sikaso douane kɔnɔ mais an fɛ kuntala fitini de don sunkalo ni sisan cɛ kalo 4 jate bon e y'a jate minɛ n'an nana baara kɛ yan après ni baara banna an bɛ tila ka taa mobili labila yɛrɛ makɔnɔ kilo 90 aller retour bon an ka fɛn prestation ko de don i bɛ prestation mun di commerçant ma donc ni baara kɛra taa ka segin ko 2 ye an bɛ sɛgɛn dɔɔni kelen filanan ye mun ye sisan n'an ye baara kɛ an ka carnet bɛ retard ta yanni a bɛ se scanner la supposons que Zegwa ni Zegwa baara kɛra Zegwa fɛngɛ mobili ni camion ni carnet bɛ nalen a bɛ di scanner mɔgɔw ma douane b'a resserrer scanner b'a ka baara kɛ mais yɛrɛ makɔnɔ an ka carnet bɛ si n'a sira des fois carnet bɛ se ka fɔ 9h 9h30 bon an bɛna scanner baara daminɛ wagati min na o don kama mobili yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ o don n'an tilal'o la fana an b'a fɔ k'an bɛ tila ka taa mobili labila yɛrɛ makɔnɔ vraiment sɛgɛn b'an kan Cherif la an b'aw fo k'aw barikada a ka nani diyara an ye k'aw ci chefw ma a ka taa ɲɛf'u ɲɛna vraiment u bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ yɛrɛ makɔnɔ douane bɛ se ka baara bɛ daminɛ a la an ka taa baara kɛ o de lafiya ka bon an ka bi ni yan ta ye parce que yan an bɛna fɔ an bɛ baara kɛ ko 2 de kɛ n'an y'a kɛ yɛrɛ makɔnɔ an bɛna mobili an bɛ tila ka taa mobili labila yɛrɛ makɔnɔ vraiment a ma nɔgɔn a degun ka bon an bɛ prestation min kɛ bon a da tɛ dɔnɲɛw la bureau tiɲɛni de dilanbaliya da o de bɛ kɛmɛ ka baara sumaya sisan donc an b'a ɲini dɔnɲɛw fana t'a dilan faamaw de b'a dilan sanfɛ parce que a kɛra dɔnɲɛw de ka doléance kɛ k'a bila ka taa nin tiɲɛna nin baara kan ka kɛ bon ɲɛmɔgɔ de bɛ sanfɛ olu de kan ka aval di baara kan ka kɛ cogo min na donc an bɛ k'olu de ɲɛna filɛ sisan donc an b'aw ci olu de ma u ka ɲɛ ma u ka na baara in ka se ka kɛ an ka segin an ka baara kɔrɔ ma o de b'an fɛ ka fɔ ɲɛna ni fili min yɛrɛ kuma la o ye ne Fofana ka fili ye voilà merci. Cherif la aw ni sɔgɔma an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la moi je suis Amadou Sy d'accord donc difficulté caman de bɛ an bolo an ka baara kɔnɔna la parce que pourquoi ka da kan Sikaso yan c'est à dire importation ka dɔgɔn fo ka dama tɛmɛ i y'a faamuya donc an ka client minnu bɛ Bamakɔ n'an gɛrɛla la ka t'u nɔfɛ u ka marché di an ma donc pour que an bɛ se ka baara kɛ u b'u jɔ non n'a ka baara kɛra nɔ c'est à dire Sikaso baara ka d'an ye mais an tɛ se ka kɛ parce que pourquoi n'an taara Bamakɔ donc enquête bɛ an tɔɔrɔ ni Bamakɔ fo ka dama tɛmɛ i y'a ye mais par contre n'i ka baara kɛ Bamakɔ i tɛ tɔɔrɔ min ye n'i y'a kɛ région na ka taa n'a ye donc o tɔɔrɔ de bɛ yen mais moi je pense que c'est le Mali hein c'est un territoire national c'est à dire dossier bɛ ta cogo ye kelen droit sara cogo ye kelen i y'a faamuya donc c'est à dire que u bɛ taa pression sugu jumɛn kɛ ninnu kan jusqu'à ce que donc u b'u ban u ka baara d'an ma yan u fana sa u k'a lajɛ sa denbatigiw de fana bɛ yan i y'a ye c'est à dire bureau dɔ bɛ yan nɔ il y a plus d'une année an tɛ se ka dossier déposer marché t'an bolo mais ça c'est trop ça donc an bɛ balo cogo di hein o c'est à dire o da bɛ Bamakɔ dɔnɲɛw de la i y'a faamuya parce que client bɛ siran ka marché d'an ma yan parce que ni marché dira ma n'an ye baara kɛ n'an taara Bamakɔ i bɛ taa dossier visa enquête la i bɛ taa viser BEMI na c'est à dire o sen fɛ c'est à dire u bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ la par contre n'u y'a kɛ Bamakɔ donc o tɔɔrɔ t'u kan i y'a faamuya voilà donc kuma in bɛ o dɔrɔn de kan ne ka kuma laɲini n b'a ɲɛsin douane directeur yɛrɛ ma i y'a faamuya c'est à dire seul lui il peut trancher ça quoi Bamakɔ Sikaso c'est à dire a bɛɛ de ye kelen i y'a faamuya donc c'est à dire a bɛ Bamakɔ ka baara kɛ cogo min na donc a ye Sikasokaw fana minɛ ten si bien sûr danfara b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que client bɛ siran u ka baara d'an ma yan parce que u b'a fɔ ko n'u y'a kɛ ko n'u sera Bamakɔ donc k'u bɛ tɔɔrɔ mais n'u y'a kɛ Bamakɔ par exemple tɔɔrɔ t'u la i y'a ye tu vois donc dans ce cas danfara bɛ yen donc et par rapport à l'ONT aussi donc ONT fana filɛ donc an ka sɛsigila fɛn bɛ yan fɛn ye véhicule kɛ bi tɛ c'est à dire client minnu nɔfɛ cuucu cɛ a cɛ la parce que une fois que baara banna yan u ka c'est à dire carte grise provisoire b'u bolo i y'a faamuya donc bɔ dɔrɔn de bila ka taa Bamakɔ
Bordeaux traite tout au problème. Ça dit, il peut faire 2 mois, souvent plus de 2 mois quand on va plaquer sur. Mais ça c'est trop ça. Ça c'est pas sérieux. Donc on dit qu'il doit placer là quoi. On dit d'être franc qui doit placer là. Bon on est égal là, c'est que c'est un territoire national. Il y a famille, il y a barrière fort. Donc à quand bon quoi donc à quand c'est qu'on fait été. Il y a famille. Donc on va même au même titre d'égalité quoi. Tu vois? Voilà. Donc au Guinée. Sinon, la situation à part ça, c'est-à-dire qu'on a donné non, nous vraiment, alhamdoulilah, Dieu merci. Je peux dire qu'il a foutu. Mais nous non, c'est moi qui l'ai. Nous connaissons. Voilà, nous beaucoup mal. Jamkan Saria Blue, la Jabago, Jamana Kona, Jamana Koka, Amunyame, Anan Wati, Anyafo, Ameskasko Feno, Anga Datul and the Mashi, on the Mashi controller. Barakaka, Niameko Saria Blue, or Korae, or Henani Magate Kele. I can't get Kachumna akateme osrafe ni jamkan ngono awbado ka fo hali famo ame dowta otoma ka bara kechugo gelem ma kono ka nyefo akoye jumai uka donga vo ku be fli kono ni fli famna uku yere resezi mimi ka sawabe ube no jamana de munun kama o bara nga sega ke kanye kuma munun fora niye sega so transitaru bela jene fara nyonga kuma sega di ma bema iba soro kuma be kono me anya nyino fe uka ma damadi o ma dama o yekuma mun lase o de ko nunu ye ka jira ka fo halisa ka nyini jamana fama fe an goni ka jamuka abe nyashimi ma bi o edwane me udasara ministre werema so werema no ye transport ayirala ka fo mi ye plaque ko ye bara o kasuma an na soro o bara bilama de do me ko buna kunka o ni doyen o be ka bara ka nyon fe no fan la jela ka yelema do ko la nalima la ka fo ame lafia mi ngo jamana ngono abisonga sabati halisa ame sega so ano ka nyini jamana fama fe nu ye duma mo munye gele munu fara u ka la ye nu ta do aw ne bi ka sobe kan ko gele u ta ka lase awma fa o kayro la Sherifla TV ne aw njoroy bi ame sega so ani ala sona Sherifla Saria Blue jamkan la jebgo amba fo halisa ame sega so ko fe ano sega so kono minye herma kono biroye le bureau secondaire de Herama Kono, ana le chef de bureau, ame nyogon fen watina, siga so kono ya, mimi ka sababu Herama Kono anya to meshen chama, baramun mika ke anya kuna furun soro bamako. Abika wajibe anka, nanye o chakela ngana nuye, anga seka kumada duma, mimi ka sababu mawero na uladige, ni mawero uladige bara nyumana, anaka sababu jamana yi, ama afeka kemi anakoe. Anga nyogon ladige hakila, hadi jamana fama wereka décoration, qui est chevalier a kunya encouragement inote wartala o tigra moko en fananga deme bu yoro bi Herma Kono chef de bureau douane tola inspecteur de douane lieutenant colonel Ambarugo Gérard Togo anale ame nyogon fe mimi ka sobo ana do Herma Kono kono we munke mi yurukuruku ni karatu ani soyanu tafambalae furajugu donni kananga jamana kono walma contrefaçon munye yamara bedi mogo ka bara munge mamu mo ku yere wala saka donaye kana trombeli ka jamana kono we wulka jomun ko la naka sababu nen aw ana bo o chaman kalama wala ame kuma di anga chef de bureau ma lieutenant colonel Ambarugo Gérard Togo aka wala wala ka nyana nko inga ne to ko Amborko Gérard Togo ne de Herma Kono bureau secondaire douane nyamoye Herma Kono bureau be Burkina ni Mali frontière bureau do do anga bara famba mine munu be bo inafo Niger Burkina Togo ani Benin mine munu be bo kana anga bara ko mine sege ko bara damine ke ku bla kana bureau ba munu be intérieur la ani anga bara flana fana sarasila mogo ani polisu anga bara flana ka Mali frontière la kanda wala sa bambagaciu ou bien marfa munun be circuler walma drogue ni fe munun be do Mali kono anga bara flana fana ka essayer ka dankari olula o de anga bara bakuru ama feka do monsieur le chef de bureau ni anya jatemina ke nko inka amena ye ka fo mission bas flabe anga bi jam ka metalike kono menye do ani joro e navolo ko sraka ka navolo nyini ka do na jamana kono mi ka sobe ka nga jamana jo
ani yurukuruku ni karakteratu kɛlɛli jamana kɔnɔ bi hɛrɛma kɔnɔ est-ce que min ye ni exploit nu ye la lutte contre la fraude n'o ye fɛnjugu minnu man ka don minnu tɛ dunta ye minnu man ka kunu minnu man ka don kɔnɔbara la minnu bɛ kɛ sababu ye ka hakiliw tiɲɛ olu minɛliw ta fan fɛ bi hɛrɛma kɔnɔ est-ce que o fɛn minɛlen bɛ aw bolo yan wa an ka se ka ɲɛ da o kan. Bon, i ka ɲininkali in diyara an ye. Hɛrɛma kɔnɔ biro ye yuruku ni yuruguru ta sira fɛ san daminɛ la an ye vignette 5016 fo vignette ne ni n ka équipe n kelen tɛ ni baarakɛɲɔgɔnw de don an ye vignette 5000 fɛngɛ o kɔfɛ fana phobio fana an ye phobio fana 16 mun ye ɲɛnaminimafɛnw ye i n'a fɔ cannabis an y'o fana caman 16 ani u ka gulɔ lankolonw bon gulɔ minnu bɛ na sachet ni fɛn ninnu na a mini a bɛ mɔgɔ bɔ i ka adamadenya la ani a b'i ka kɛnɛya tiɲɛ an y'o caman 16 o baara in a ma nɔgɔ mais an ka baara ka d'an ye an ka ɲɛmɔgɔw bɛ miirina mun d'an ma an'u bɛ instruction mun d'an ma an bɛ baara kɛ n'o de ye voilà. awɔ an ye 16 dɔ yɛrɛ kɛ kalo kelen kɔnɔ bon comme n'an ye 16 kɛ an b'a to n'a farala ɲɔgɔn kan an bɛ bordereau k'a la ka ci an ka direction na bon aw garijɛgɛ kɛra nin ye drogue dɔw saisilen b'an bolo ani yala furaw ani gulɔ dɔw u bɛ bɔrɛ ninnu kɔnɔ an bɛ se ka u dayɛlɛ k'a lajɛ pour que a bɛ se k'u ye. ninnu de tun bɛna don jamana kɔnɔ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni lase jamana kɔnɔ mɔgɔw ma bi sifinnakaw a maaw jɔrɔla ka hami mansaw jɔrɔla ka hami juges bilama tribunal kɔnɔna falen don affaire ninnu fasugu la ni donna an ka kasow kɔnɔ bi i jigila bɛ tigɛ ka sabu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna kojugu ye o la maa minnu bɛ yen su ni tile olu ka baara ɲɛsinnen don nin ma a kan ka kɛ sababu ye kojugukɛlaw k'a dɔn k'a fɔ ni minɛna cogo min na an minnu bɛ yen n'a b'a fɛ ka ni ɲɔgɔnna bolo da tɛgɛna da aw kan ni tɛgɛ dara aw kan na sariya kan ka mun kɛ aw la nalima la k'a fɔ aw tɛna nimisa o la nin bɛɛ de tun bɛna don jamana kɔnɔ k'a bɛɛ min ka kɛ ka kojugu kɛ nafolo bɛ fana sɔrɔ na dɔw fɛ min tɛ fɛn bɛnnen ye fiyewu an b'a fɔ ko doyen aw ni tare chef de bureau an b'i fo k'i ka élément bɛɛ lajɛlen fo ka aw encourager a ka ni ɲɔgɔnna caman kɛ a bɛ kɛ sababu ye basigi bɛna don jamana in kɔnɔna na fɛn minnu bɛ kɛ nin kɔnɔ tuma dɔw maa si tɛ kɛ ala ye k'a dɔn a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye jamanadenw kan ni aw ye wulikajɔ kɛ ka n'u minɛ k'u latunu k'u bɔ yen anw hakili bɛ sigi k'a fɔ don nataw la jamana in an b'a fɛ ka kɛ min ye ni ala sɔnna a n'a k'o ye ne de tun ye aw garisɛgɛ ye témoignage dɔ la a bɔra caman bɛ yan nɔ anw ye nin dɔrɔn de dayɛlɛ walasa aw ka ninnu ye n'o tɛ a caman de bɛ yan sangidenw de falen bɛ nin fɛnjugu ninnu na biro in kɔnɔ yan nɔ hɛrɛma kɔnɔ biro a ɲɛma an b'a fo a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen k'u ni ce nin wale ninnu na nafolo ɲini kɔfɛ ni aw ye nin kɛ a b'anw jigi sigi n b'a fɔ waati wɛrɛ fɛn o fɛn ni o bɔra nin ko ninnu kɔnɔna na Serifula Jabara filɛbagaw aw na bɔ a kalama ka sabu k'a ka jɛmukan ye ne b'a fɔ an bɛ sariya bila jɛmukan kɔnɔ Sikasokaw fɛ yan nɔ inshallah n'an ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ min ye bi sɔrɔ bundakun ye n'a fɔra ko douane anw caman bɛ yen nɔ bi n'a fɔra ko douane o anw tɛ foyi ye nafolo tɛ n'a fɔra ko douane dɔrɔn an b'a fɔ ko nafolo an kɔni jigi bɛ olu kan c'est pourquoi a minisiriso a bilara nafolo ɲini minisiriso ka hukumu kɔnɔ hɛrɛma kɔnɔ aw sera ka musaka joli ɲini waati ninnu kɔnɔ kalan ye ka bɔ salon na ɲinɛn ta ni salon ta danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininiw sira fɛ. o fana diyara an ye bon hɛrɛma kɔnɔ komi n y'a fɔ cogo min na biro fitinin don mais biro fitininw don mori bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔ bon hali ni musaka caman tɛ ɲini an fɛ nka an ka faamaw ye mun kɔni demande an fɛ fitinin de b'a jɛ $100,000 la bon ala barika la nin kalo in yɛrɛ la kalo ma dafa fɔlɔ an sera ka na ni $100,000 ani $71,000 ye bon o fana ni y'an ka baara kɛcogo jateminɛ k'a daminɛ depuis san 2002 la ani san 2003 la kota musaka mun ɲinina an fɛ
an bɛ se au niveau ma wa an bɛ tɛmɛ o la fana fo jusqu'à 20% 50%. Sani san ka ban. O kɔfɛ an ye faamuyali sɔrɔ nin kan monsieur le chef de bureau halisa an ka foli b'i yɔrɔ mais min ye yuruguyurugu sira ninnu kɛlɛli ye bi an bɛ se k'a fɔ hɛrɛman kɔnɔ komandi cɛnikɛlaw ye n'o tɛ maa minnu ye sɛbɛkɛlaw ye maa minnu b'a fɛ ka ko k'u yɛrɛ o tigilamɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu hakilila tigɛlen bɛ s'aw ma mais n'i b'a dɔn k'i tɛ maa jɛlen ye a b'i kamana gan k'i ka tɛmɛ hɛrɛma kɔnɔ mun nana ni o ye aw sera ka mun ni mun kɛ o la vientiminɛw ta fanfɛla la an y'a kibaru sɔrɔ dɔw sɔrɔ Bamakɔ n'an e yɛrɛ ye bi an k'o ɲininkali k'i la e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o ko in kɛcogo kan. Bon dalu wɛrɛ t'a la an ye denmisɛnninw ye bon an b'an yɛrɛ ye Mali kura kɔnɔ Mali kura bɛ mun fɔ Mali kura bɛ ladiriya ko fɔ a bɛ sacrifice ko fɔ Ala ye an garijigɛ a ye nin tennin d'an ma mais Kennedy président américain dɔ tun bɛ yen a ko mɔgɔw bɛ to k'u yɛrɛ ɲininka ko chaque fois u ka jamana bɛ se ka mun de k'u ye mais an fana kan k'an yɛrɛ ɲininka an fana bɛ se ka mun de k'an ka jamana ye ka tugu jamana in ye fɛn bɛɛ d'an ma a ye an don école la fu an bɛ kɛnɛya fu an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ bon an ka nin baara in an ka baara ka d'an ye an ka faso ka d'an ye je pense que wari a bɛ plaisir mun d'an ma c'est inestimable bon o hukumu kɔnɔ an b'o dynamique de insuffler n baarakɛɲɔgɔnw na u fana bɛ n dɛmɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye u fana kan ka fɔ nin yɔrɔ in na je tiens beaucoup parce que ɲɛmɔgɔw kunnandi baarakɛɲɔgɔn de b'i la ni baarakɛɲɔgɔn t'i la ni ladilibaga ɲɛnama t'i bolo ma da la n'i bɛ se ka résultat kɛ. mais aw ka nin kɛ fɔ anw ka taa direction générale la DG yɛrɛ ka nin viɲɛtiw ta k'a yira bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw bɛ ka don jamana kɔnɔ walasa ka na nafolo ɲini cogo sugu bɛɛ la mun tɛ nafa lase jamana ma aw y'o kɛlɛ m'a dɔn bi le directeur général des douanes l'inspecteur général Amadou Konate a nimisi wasalen don ni aw ye bi hɛrɛma kɔnɔ yan ka ni fɛɛrɛw sigi sen kan a jɛɲɔgɔnw mun ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛbagaw n'o ye jagokɛlaw ye ka se transitaires ma aw n'u cɛla baara bɛ cogo di. Bon douane ɲɛda kura douane évoluera douane tɛ komi i n'a fɔ fɔlɔ a bɛ boli mɔgɔw kɔ kungo kɔnɔna la a bɛ baari ta a bɛ fɛnkɛ douane tɛmɛn'o kan douane yɛrɛ bɛ yen ka jagokɛlaw kɛnyɛrɛyew minnu bɛ sanni feere kɛ k'olu accompagner maintenant an yɛrɛ ka démarche fanba ye mɔgɔ mun n'a bɛ don ni yuruguyurugu sira fɛ an b'a wele an b'a nɛgɛ an b'a tɔbɔtɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ nɔgɔya ye ko douane bɛ se k'o k'a ye an b'a nɛgɛ ka don o cadre kɔnɔ o ka fisa a tigi ka bɔ ni sira wɛrɛ ye an ka tila k'a fɔ an bɛ taa a bɛ ale ka nafolomafɛnw kasara bon n'a kasara ale tɛ se ka na ni minɛn wɛrɛ ye bon an ka baara fanba an bɛ sensibilisation kɛ an bɛ commerçant minnu bɛ yen ala y'an garijɛgɛ hɛrɛma kɔnɔ an delila k'o fana caman kɛ jagokɛla misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen an b'u wele parce que Mali la an bɛɛ b'a fɔ ekɔlisow ka jɔ goudron ka da bon o tɛ se ka kɛ ni impôt ma sara bon n'i ye mɔgɔ nɛgɛ a ka ca ala fɛ a bɛ se ka don i sagona da fɛ bon o y'an ka politiki fana dɔ ye an bɛ mun kɛ pour que dɔ bɛ se ka fara an ka recettew kan voilà. Bi an ye ɲininkali mun tɛngu la ka se k'o kuncɛ an b'a fɛ k'a dɔn folikan ni ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin jamana faamaw ma jango douane ɲɛmɔgɔw. aw nali diyara n ye ka tugu Serifula TV mɔgɔw an ka ekipu bɛɛ a n'a lamɛnbaga jamaw an tun bɛ dibi mun na a ka nali bɛna kɛ sababu ye k'an ka nin baara nin k'a bila yelen na mais n tɛ se ka bɔ kuma la k'a sɔrɔ n ma ala fo ka ala barikada ka tugu ale ye bi donba in yira an na n'o bɔra yen n bɛ jamana autoritéw fana fo u ka hakilina kura mun bɛ Mali kura ko in na
n'o fana bɔra n bɛ an ka DG fo inspecteur général Amadou Konate ka tugu a ye lannaya de d'an kan ne ni n ka équipe ni Ala sɔnna a ma a ye danaya mun d'an ma an tɛ bɔ a jigi kɔrɔ bon n bɛ kuma kuncɛ kuma fana ye mun ye fana n bɛ directeur régional fo ka tugu ale de bɛ an bila lafiya bɛɛ kɔnɔ condition de travail bɛɛ kɔnɔ pour que an ka se ka nin baara in lase f'a dan na o de kuma kun ye ne bolo k'a fɔ. Merci beaucoup monsieur le chef de bureau an ye kɔrɔfɔw faamu ne bolo fana minnu bɛ k'an lajɛ nin waati jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan Serifula Jabaraniso sanfɛ n'o ye jɛmukan sariya bulon ye u fana ye caman faamu nin ko in na jɛmukan a tɔ bɛ sen na nin kɔfɛ min ye chef de division de bureau ye Musa Gawusu Sisoko an n'ale an n'a fana na sigi kɛ mun bɛ kɛ sababu ye an nakun Jubaju ale na sigi da dɔ la ka fasilitali kɛ min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an na faamuyali caman sɔrɔ o la.